kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu sigilen ni waati n'a k'anw lajɛ nin ye aw ka sufɛ foli ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an ka kunnafoni tataw bɛna kɛ an ka su kɔnɔnaw la n'afɛkɛnɛw sɔngɔko bɛ togo ji ni samiya in kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen M5 RFP ma olu kɔni ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ kunu u ye laɲini 9 kɛ o laɲini 9 ninnu bɛnnen bɛ malidenw ma wa o fana bɛna kɛ an ka kunnafoniw dita dɔ ye o ni kunnafoni wɛrɛw b'an bolo ni k'olu lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la sɔni an bɛna olu walawala aw ye. Biye alamisa ye juillet kalo tile 2 san 2020 ayo bisimila aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ kunnafoni bakurubaw la an tun bɛ k'a fɔ ɲɛna togoya min na M5 RFP o maaw ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ kunungo juillet kalo tile fɔlɔ nɛgɛ kaɲɛ 17 waati semasi maaw ka siège kɔnɔna na lajɛrɛ in kuntigi ye k'a fɔ k'u bɛ tɛmɛ halisa u ka siɲɛbɔ fɛ fo jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga bila bɛjɛ fanga sariyaw bolo kan M5 RFP o lajɛrɛ in senfɛ u ye laɲini 9 kɛ Aminata Daɲon ale bɛna fɛsɛfɛsɛli k'an ye laɲini ko kan. M5 RFP ale ye juin kalo tile 5 taamaba minnu farala ɲɔgɔn kan olu ka jɛkulu ye u ka nin kunnafoni jɛrɛ in tun bɛ tali kɛ ka maaw la kunnafoniya u ka kɛlɛ taabolo kan jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o la cogoya min na u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamanakuntigi ka fanga bila ka d'a ka mara kɛcogo jugu kan wulikajɔw caman kɔfɛ u bɛnna hakilina kelen kan min ye k'a fɔ jamanakuntigi ka to fanga la nka a ka sɔn u ka laɲini 9 ma sani juillet kalo tile 10 nata cɛ. Jamanadenw bɔra jamana kɔnɔ le 5 u bɔra le 19 u ma bɔ ko M5 u ma bɔ ko RFP u ma bɔ ko FFV u ma bɔ foyi u bɔra de parce que kuma dɔ fɔra o y'u hakilila min n'o ye k'a fɔ président tɛ se a ka fanga bila o bɔlen mɔgɔw ko k'an y'u janfa an b'a fɛ ka cun n'u ye dɔw ko miliyari 16 la ninnu bɛɛ ye kumaw ye n t'a fɛ k'o fɔ a bɛ hakɛ to ninnu ye kumaw ye dɔrɔn minnu ye tiɲɛni kumaw de ye nka n'a ye jama fara ɲɔgɔn kan kulu caman de b'a la olu fana base de b'u kɔ o baaraw la diɲɛ da donna la communauté internationale sigimɔgɔw da donna la jamana yɛrɛ yɛrɛwolow da donna la kulubaw da donna la dugulenw ni dugutigiw imam yɛrɛ nana k'a fɔ ko min bɛ kɛ an ka jamana makara an kana sɔn ko ka kɛ min bɛ sababu ye k'an yɛrɛ dama kunkari ɲɔgɔn na donc o bɛɛ kɛ gafe la gafe min fana n'a tɛ jamana constitution sɔsɔ o tɛ se ka kɛ tile 1 tile 2 tile 3 an ka bɔ tɛ o nka an bɛ bɔ kun min kama fo de fana ka sabati. M5 RFP ka laɲini 9 in dɔ ye k'a fɔ ko olu M5 jamakulu kolo de bɛ minisiri ɲɛmaa kura suganti ko jamanakuntigi sen tɛ o baaraw la. Ni y'a fɔra ko an y'a ka démission kuma bila k'a ka régime bila mais an ye fɛn dɔ fɔ gafe la o bɛ kɛ sababu ye jamana fanga b'a yɛrɛ sɔrɔ ale tɛ se ka fɛn kɛ min ka d'a ye n'a sɔnn'o ma a fɔra a banna komi ale yɛrɛ a dɔgɔkɛ n'o ye Imam Diko ye o ko n'i ko président Ibrahim Boubacar Keita k'a ka min bila a b'o kɛ siɲɛ 1 a b'o kɛ siɲɛ 2 a b'o kɛ siɲɛ 3 a b'o kɛ siɲɛ 4 o tuma nin papier in bɛɛ bɛ n'a dɔn a fɛn dɔ kɔni yirala la n'a ko a tɛ sɔn nin si ma o tuma bɔli min bɛna kɛ mois de juillet tile 10 o bɔli ye de k'a fɔ an ka bɔ k'a fɔ an bɛ bɔ non seulement an t'a ka fanga reconnu tugun an bɛ bɔ jamana yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'o ye jamanadenw ta ye k'a fɔ jamanadenw jamana fan bɛɛ an ka taa an sigi yen an bolo langolo marifa t'an bolo bere t'an bolo foyi t'an bolo k'a fɔ nin yɔrɔw ye jamanadenw de ta ye o tuma an b'a fɛ k'a jira k'a fɔ jamanadenw ma jɛn n'a ye ale ka fanga ka waleya kɔnɔ tugun. maa dɔw fana bɛ nin jɛkulu in cɛma minnu ma sɔn nin hakilina in ma ka sabu kɛ olu ka laɲini ye jamanakuntigi ka walan sɛmɛ. Semasi maaw ka fɔla ni laɲini 9 ninnu sabatira jamana ɲɛmaa fɛ olu n'a dan sigi u ka wulikajɔ baaraw la nka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ye u fɛta fɔ nin ko in na n'a sɔrɔ o laɲini 9 in bɛna bɛn olu ma walima n'a tɛna bɛn u ma an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. u ye laɲini fɔlɔ min kɛ n'u wulila ka bɔ a kan an bɛ ala tanu ka ala barikada o ye fasoden ɲumanya dɔ ye parce que faso in an tɛna yɛlɛmɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye fosi ye an bɛ to maliyɛnya in de la an bangena o la an bɛ to la n'a ɲana a ɲana maliyɛn bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna de ye n'a tiɲɛna a tiɲɛna an bɛ ala k'an kisi a tiɲɛni ma ala ka hakili ɲuman di an ma hali bi ala k'an degun ɲɔgɔn na jamana in bɛ yɔrɔ min na ko bi degun caman b'a kɔnɔ
mais hadamadenw ka ko de dɔ de bɛ yen nɔ hadamadenw kan ka min faamu k'a fɔ ko jamana bɛ dingɛ kɔnɔ a mɛnna an b'a kalama a kɛra anw ɲɛna yan nɔ depuis 1962 nin jamana in bɛ dingɛ kɔnɔ tile kelen t'a bɔ foyi tɛ se cɛsiri dɔrɔn de bɛ se k'a bɔ an k'an cɛsiri ka ɲɔgɔn kanu ka da ɲɔgɔn na mais n'a fɔra ko bɛɛ ka kɛ ayiwa n yɛrɛ kun jamana jɔ t'o tɛ kɛlɛ minnu b'a la kɛlɛ ninnu n'i y'a yɔrɔ dɔw lajɛ i b'a ye ko a ka ɲi mais yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ fiɲɛ b'u la dɛ jamana kuntigi ka walan sɛmɛ jamana ma hɛrɛ tɛ ala k'an kisi a ma an tɛ fɛ k'a y'an ɲɛ la bilen kelen kɛra fila kɛra saba kɛra nin bɛɛ kɛra anw ɲɛna yan mun dilanna foyi ma dilan mais mun b'a dilan sisan ni fiɲɛ bɛ yɔrɔ min na ko yira ɲɔgɔn na yan man ɲi an ka yan tilen yan dulen don an ka yan tilen donc u ye laɲini minnu kɛ ayiwa hali bi an bɛ alahu taala deli ala ka an bɛɛ sababa ma Mamadu Diko a n'a jɛɲɔgɔnw bɛ min laɲini ni an jamanadenw ka hɛrɛ bɛ a la hali bi ala ka ɲɛtaga sabati u bolo parce que jamana nin kɛla fɛn sugu dɔ ye a sugu dɔ man di balimamuso anw sigilen filɛ nin ye an t'a fɔ an ye diɲɛ bɛɛ yala mais an ye dɔ kɛ taama na ni faso ye cogo dɔrɔn kumasuli dan diɲɛ bɛɛ jɛla k'i bolosi anw ka jamana in na k'a fɔ ko jamana ɲɛnama don mais a bilama kɛla maloyara ko ye k'a sababuya kɛ an ka marako juguya ye marako juguya de ye anw mago sa ni mɔgɔ wulila ko b'o marako juguya kɛlɛ kɛ an bɛ dugawu kɛ o ye mais an b'a fɔ a ye a ka sabali a wulili la jamanakuntigi wulili la ka da ka mun na a bɛna problème min lase an ma an bɛ siran o ɲɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ kanu a kɛwale kama i bɛ don a ka ko la yanni k'a ye a kɛwale kama i bɛ bɔ mɔgɔ ka ko la yanni k'a dɔn a kɛwale jugu min mana f'i ye parce que jamanakuntigi kɛwale kosɔn jamanadenw de y'a kanu an y'a ka ɲumanw de mɛn o de y'a to an dola a la mais a ko bɛ taa la yɔrɔ min na a k'a kɔfɛlɛ anw na an n'a ka ɲɔgɔn la faamuya a tɛ faransi kunna a tɛ ameriki kunna a bɛ mali de kunna ani maliyɛnw ka sigi an ka kuma parce que ka da mun kan jamana min fanta ka ca n'a faama ye anw kɔni ka tɔnɔ ye jamana in nɔ karidanden b'an kun ka yala n'o tɛ an ɲɛ tɛ nafa si t'a la jamana bɛ degun kɔni a degun bɛ se ka wuli tile kelen hali san tan tɛ se ka wuli fo an ka ɲɔgɔn faamuya ka bɛn ni hakilina ɲuman kelen k'o di ɲɔgɔn ma pour que jamana ka se ka basigi quoi non président wuli se ka jamana in bɔ degun kɔnɔ hali n'u ye assemblée ci o bɛɛ ye gɛlɛya kelen kɔnɔ tuguni de u ka sabali u ka ɲɔgɔn faamuya u ka bɛn kelen na u ka jamana to a ka mana laban n'ala y'a laban ni hɛrɛ kamisa ala an bɛ se ka n'ala y'a kasɛ bɛn mɔgɔ min na o bɛ se ka sigi jamana ka jamana seere. hakililata ye min ye u ka laɲini ninnu la nin si ma ne hakili fa parce que jamana bɛ taabolo min kan ne ka jate la jamanaden bɛɛ de tiɲɛnen don mɔgɔ ɲuman kelen kelen ka yafa ma jamanadenw tiɲɛnen don an bɛɛ de bɛ segin ko k'an yɛrɛ dilan kelen kelen du kɔnɔ an bɛɛ de b'an yɛrɛ dilan parce que an ye Modibo Keyita wuli k'o man ɲi ka Musa wuli k'o man ɲi ka Alifa wuli k'o man ɲi ATT wuli k'o man ɲi IBK fana k'o fana man ɲi jɔn de ka ɲi an t'an yɛrɛ ɲininka jamanaden bɛ taa fo mɔgɔ miliyɔn 20 mɔgɔ kelen man ɲi o la an ma se k'o dilan an de ka kan ka IBK dilan wajibi an de ka kan ka dilan an de y'a sigi an bɛ proposition ka IBK nin kɛ an mago bɛ nin na bi bɛɛ nin ka ɲɛnabɔ n'a tɛ se ka ɲɛnabɔ kun jumɛn n'a tɛ ɲɛnabɔ an bɛ jɛ ka fara kan ka ɲɛnabɔ kelen ta dilanna a fɔra ko pouvoir pour fanga bɛ jamanadenw de bolo mais kulo kelen mana wuli ka na ni proposition ye ko président ka tu présidenya la olu ka premier ministre sigi ka assemblée ci ka constitution ci donc fanga bolo de bolo sa tɛ population bolo dɛ a b'o parti de bolo parce que parti de bɛ ka nin laɲini kɛ a b'o de bolo parti wɛrɛ fana wɛrɛ bɛ yen minnu hakilinata tɛ nin ye n'olu ka hakilinata in kɛra sisan don n'a nata olu fana bɛ wuli ka nin kɛ jamana bɛ taa nin donc u ka segin ko hali bi u ka segin ka kuma. laɲini pour moi c'est noble parce que ko gɛlɛn tɛ quoi i y'a fɔ cogo min na jamanakuntigi bɛ to a nɔ la n'i ye faamuyali kɛ quoi bon tɔ ninnu fana u b'olu bɛɛ bila en application moi je suis favorable à ça parce que ça fait plus d'accalmie quoi na ni lafiya ye quoi je suis d'accord pour ça.
Bon, tiens, là, les gars qui l'aiment, je m'en vais, c'est ça, ça va pas. Franchir les mains. Marcher, fouetter, aller d'un tas de sorogani. Donc, nous, on a qui l'aiment, je m'en vais là. Mogo be mogo koro be no kwa be boy no ka kura na ti oro ko ne ko ka kilnai alsa alaka mauben kelina jamana in dilanin kola o tɛmɛnen ko ka boyin coronavirus banakisɛ ale bunankun kan an ka jamana kɔnɔna an ka gâteau be dilan ni ka feere yɔrɔ minnu na namu wele ko pâtisserie an wulila ni ka se o maaw ma ni k'u ɲininka u ka baaraw be lahalaya min na kabini coronavirus banakisɛ ale daminɛna fo ka na se sisan ma. Anka Anna Marie Yvonne Traoré ale ni Umar Traoré u ka ja sɔrɔ dɔn lajɛ. Kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔna la a kɛra sababu ye kana ni gɛlɛya caman ye an ka jamana baarakɛdaw bɛɛ ma i n'a fɔ gâteau feere yɔrɔw. Gâteau feerela dɔw ka fɔ la kabini bana in daminɛna olu ye gɛlɛya caman de sɔrɔ u ka baara kɛ ko ɲuman sira kan. Coronavirus lahala kan a ye gɛlɛya minnu lase an ma pâtisserie ko ni boulangerie ni fɛngɛ domaine na a géré an ka clientèle kan quoi a géré an ka clientèle kan parce que ni fɛn nana tantogo modèle la surtout bana kura de don a mago bɛ sensibilisation na quoi pour que k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna bon mɔgɔ caman siranna fɛn ninnu buru don togo ani buru bɛ dilan to a bɛ mara yɔrɔ togo minnu ni fɛngɛ minnu kɛ bon alhamdulilayi problème fɛngɛ service sanitaire mɔgɔw sera an ma k'an bilasira o fɛn caman na quoi i y'a faamuya donc an bɛ fɛn buru bɛ bila vitrine na k'a protéger et puis jiw ni fɛnw bɛ sigi ani gel bɛ sigi ta la an b'o fɛn mais malgré tout ça a géré an ka sugu kan parce que an tun bɛ production minnu kɛ fɔlɔ caman bɔra la et puis an ye mɔgɔ caman fana bila ka bɔ baara la k'a sɔrɔ parce que wari tɛ ka sɔrɔ la i y'a faamuya a kɔni a y'o kɔlɔlɔ n'o gɛlɛyaw s'an ma halisa an b'o de cadre kɔnɔna na. bon yanni coronavirus in fana ka na n'i y'a ta an ka baara fana fanba kun ye sufɛla de ye quoi kosɛbɛ bon o sufɛla kɔnɔna na o na ni état d'urgence min donc a jouera an ka marché in na fana kosɛbɛ quoi donc yanni coronavirus in ka na an kun bɛ se ka fɛn caman feere quoi sufɛ donc coronavirus in nalen kɔnɔna na a kɛra sababu ye mɔgɔw bɛ don joona donc an ka marché kɔni caman de jiginna yɛrɛ de kosɛbɛ. An ye caman bɔ an ka prix la et puis hali gâteau minnu n'i kun b'u sɔrɔ 1000 walima fɛngɛ la 1200 donc an ye caman jigin ka b'olu prix la bon les croissants ani pâté ni fɛngɛ ninnu an kun b'olu minnu feere 70 ni fɛngɛ la an jiginna n'olu ye ka n'olu fo 60 mais malgré tout ça ça ne tɛ ka kɛ. Bamananw ko dalen na ko garisigɛ dumantigi ko bi ji feere bada la bana in nali ma yɛlɛma fosi don dɔw baarakɛ bolo la. tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ a ma gɛlɛyaba lase an ma parce que d'habitude an bɛ feere kɛ cogoya min na on a continué ainsi k'a fɔ ko dɔ bɔra client na ou bien dɔ farala client non non c'est toujours les mêmes clients donc bɛɛ bɛ yɔrɔ cogoya dɔn u bɛ yɔrɔ taabolo dɔn olu mɔgɔ kelen de bɛ sanni kɛ quoi. Banajugu in kɛra sababu ye ka maa caman ka baaraw jɔ wa a ye dɔw dala dumuni yɛrɛ sɔrɔli fɛnɛ gɛlɛya. An bɛ Ala deli Ala ka bana in ɲuman ban ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ. Sisan an bɛ wuli ka don an ka suguw kɔnɔna na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ni samiya donna ka ban Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ nakɔ nafɛn kɛnɛw sɔngɔ bɛ gɛlɛya o sɔngɔ gɛlɛya in yaasa k'o faamuya maa dɔw sɔnna k'u hakilina d'an ma feerekɛlaw b'o la i n'a fɔ sannikɛlaw b'o la cogoya min na Idrissa Badimi Mariam Traoré ale ni Tijani Sidibe olu donna sugu kɔnɔ u ye mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. San o san samiya ma se dɔ bɛ fara an ka nafɛnw sɔngɔ kan nka ɲinɛta ko mun bolofa b'o kan i n'a fɔ a bɛ seereya cogoya min na nafɛn feerelaw ani gadonmusow fɛ. Yana gɛlɛya sugu kɔnɔ sisan ni nana seleriw gɛlɛya b'olu la pɔvrɔn gɛlɛya caman de b'u la sisan. Nafɛn kɔni ka gɛlɛn yɛrɛ nafɛn tɛ se ka sa jango nafɛn kɛnɛ a ka gɛlɛn kojugu o kɔni b'an kan yɛrɛ dɛ. Nafɛnw da ka gɛlɛn sisan fɔlɔ sibɔ minnu ye dɔrɔmɛ tan ni duuru sisan dɔw bɛ taa 20 30. San yɛrɛ i tɛ se ka i tɛ de bɛ min tobi san yɛrɛ parce que n'an bɛɛ gɛlɛyara san a bɛɛ de gɛlɛyalen don. Nafɛn feerela dɔ y'a jira k'a fɔ k'u bɛ nafɛn sɔrɔ maa minnu fɛ
ko dɔw kɛn bɛ ka coronavirus de kɛ ɲinan gɛlɛya sabu ye. Bon ni samiya kɔni sera fɛn kɛnɛ fara fɛn jalan kan a bɛɛ de bi gɛlɛya. Parce que hali kunnasini ne yɛrɛ bɔra ɲɔgɔn place la a si ti maga a bɛɛ yɛlɛna. U kɔni bɛ ka turu da corona kun mais corona y'an ta in sɔrɔ gɛlɛya la yan. Samiya yɛrɛ o kɔrɔlen. Ne kɔni ne bi fɛn jalanw de feere mais a si ti maga. Lori en taara sɔrɔ dɔ fara lu kan. Fiyɛ bi ten. Wulu jɛgɛ yɛrɛ o kilo fo 1000 de la bi. Tinɛni fana bi ten. I yɛrɛ b'a san i b'a sigi. Tuma dɔ la hali a wari i t'a sɔrɔ a la. An dun bɛ manani de san k'a sigi. Jango ka fɔ k'i bi tɔnɔ kɔni sɔrɔ a la. Sa kɔni a ma nɔgɔ an ka tiɲɛ yɛrɛ de fɔ a ma nɔgɔ. I n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na ko soci turu kana da dabi kun minnu bɛ nafɛn feere la u k'a jate minɛ nɔgɔya bɛ se ka don nafɛnw na cogoya min na walasa gadonmusow ka lafiya. Idrissa Badimi ale ye Mali kɔkana kibaruya dɔw salo ani an ka ɲɛmada ka sɔrɔlenw fɛ. A y'aw bisimila kɔkan kibaruyaw la coronavirus n'ale kɛra sababu ye jamana caman k'a ka da suwa ko dɔw bɛ a la ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni. Faransi ani Nazarala tɔnba Union Européenne u y'u ka dancɛw dayɛlɛ jamana 15 ye. O jamana 15 cɛla farafina jamana 4 b'a la. O bɛ tali kɛ Maroc, Tunisie, Algérie ani Rwanda. Daw dayɛlɛla ninnu ye kunu araba juillet kalo tile gale ko ka ta o la. Ni jamana kofɔlen jamanaden minnu bɛ fɛ ka voyager ko yamaruya dilen do u ma. Maa minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Nazarala ma ni coronavirus kɛra sababu ye ka datugu u ɲɛ. Ko yamaruya dilen do olu fana ma u ka segin ka na. Kunnafoni nasiraw la an bɛ don G5 Sahel kɔnɔna na. U ka ɲɔgɔn ye min kɛra tarata tɛmɛnen Nouakchott Mauritanie faaba la. Burkina, Mali, Mauritanie, Niger, Tchad ani Faransi jamana ɲɛmaaw da sera. Bingani bɛ ka kɛ jamanaden gansan minnu kan k'u bɔnɛ u nin na ko ka dan sigi o la. Faransi jamana kuntigi Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ ko filaw tɛ maa si jugu ye. Faransi jamana ɲɛmaa ka dantigɛlikaw jɛra jɛkulu ye. Jɛkulu minnu sigilen do ka maa tɔɲɔnenw lafasa. I n'a fɔ jɛkulu min bɛ wele ko collectif contre l'impunité et la stigmatisation des communautés au Burkina Faso. Olu y'a jira k'a fɔ ko nin ye para ɲɛba ye jatigɛwale kɛbaw kɛlɛli la ani jamanaden gansanw n'o ye civil ye olu lakanani na. Afrique du Sud jamana ɲɛmaaw ye coronavirus kɛlɛli fura lajɛli daminɛ u ka jamana kɔnɔna na. U bɛ ka fura min lajɛ u ka maaw la k'a sigira sen kan ko coronavirus kɛlen bɛ ka jamana min sosuwa farafina k'o ye Afrique du Sud ye. Bawo k'a yera maa min joli la k'o bɛ t'i jɔ maa 100 ani maa 40 na ani fana k'a ye maa min bɔnɛ a nin na k'o bɛ taa jɔ maa 2000 ani 500 la. Hakilina jiginna avril kalo tɛmɛnen mankan wulila farafina fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko nanzaraw bɛ ka na u ka fura lajɛ anw na. Ni sen Afrique du Sud k'u taara n'u yɛrɛ ye ko maamu jagosa. Ni ne bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la min labɛnna fasiri jama bɛɛ ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na. An b'a fɔ halisa Ala ka Mali kɔsuma ka bɛn ni kelenya k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na. Ala k'an bɔ su la.